Sɔgɔma foli an b'o di an lamɛnbaga cɛ muso denmisɛn ani maakɔrɔ Bamakɔ a n'a lamini Mali kɔnɔ a mana kɛ diɲɛ fan fan k'a dɔn k'a fɔ sɔgɔlima ko radio Mandi la n'o radio Fréquence 3 93.8 kunnafoni a gɔnima a sanima a bɛ di maa min fɛ Yusu Kone Yusufa Keriba Samakɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru Awoyi Tarawele nɛgɛ kanɲɛ 7 ka taa bila kanɲɛ 8 tɛnɛ ne ka taa gosi sibiri kunnafoni a tɛ kɛ basi ye ko a n'a bɛ dɛsɛ Keriba Yusufa ni sɔgɔma a b'a ni sɔgɔma baasi tɛ an bɛ Ala fo ale min bɔ donna ka donna sɔrɔ siga t'o la ni an limanaw ye bila sɔrɔ an b'a fo ka kɛɲɛ ni bi donba in ye kosɛbɛ jumadon utukalo tile 27 san 2021 an ye kɛnɛ sɔrɔ min ye kunnafoni ale kɛnɛ ye radio Fréquence 3 kunkan don kɛn yɛrɛ radio sabanan sigira Mali kɔnɔ sini ɲɛsigi ani ɲɛtaga radio 93 murumuru segin o y'an ka fiɲɛ sira ye siga t'o la k'an ye kɛnɛ sɔrɔ Yusufa Keriba ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Keriba k'u ma fili siga t'a la radio ye Fréquence 3 93.8 kunnafoni sɛbɛnw ye min d'a ma an ye minnu ye an ka jabaraninw sanfɛ kunnafoniw n'a nasira an yɛrɛ ka wuli ka jɔ kɛra minnu seere yan'an ka ma welele bi sɔgɔmada in na si Lamine Danbele monsieur le maire yan'ale ka kɛnɛ sɔrɔ ninnu ye kunnafoni ye an bɛna an da don minnu na ka walawala dɔɔni dɔɔni limanaw k'u ka taatɔ sɔrɔ a kɔnɔ Keriba bada o kɛra ayiwa anw taabolo ye sa an ti don abada f'an ka dugawu k'an ka jamanaba in ye bi jumadonba in donba in hɔrɔma kama ala k'an ka jamana in sama ka bɔ ayiwa juguw bolo ko ye ala kana Mali in kɛ jugu sago ye ala kana jamana in kɛ jugu sago ye Maliba nin sago jugu sago ala ka Mali sama ka bɔ a jugu ko ka jamana in na ka ca a kɔnɔla taa n'a kɔnɛma taa jugu minnu bɛ kɔnɔla la bi bɛɛ b'i yɛrɛ ɲinina kosɛbɛ jamana in kɔnɔ bi bɛɛ b'i yɛrɛ ɲinina kosɛbɛ o de ka d'anw ye bɛɛ k'i yɛrɛ ɲini jamana in ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ ten sa dɔ kɛra ala ka jamana in sama ka bɔ a jugu bolo ala k'o k'a ka ala yɛrɛ kama ko ye bi donba in barika a ka cidenba Muhammad alayhi salatu wa salam o li hɔrɔma n'a barika kama ala kana an ka jamana in to janfa kɔnɔ Keriba Samake n'o tɛmɛna ka bɔ an bɛ hakili to ɲini kɛ maaw fɛ Keriba wasan y'an gosi mura ni sɔgɔsɔgɔ a ka to ɲini maaw fɛ kumaw cɛ cogoyaw la Keriba Samake n'o tɛmɛna ka bɔ yen ba Awoyi Tarawele a k'i fiɲɛ bɔ an senkɔrɔ an bɛ taa kan Keriba Samake min bolo bi ka sama ka bɔ facilité fɛn n bolo ɲɛfɔlɔ sɔgɔmada in na an ko a ma la foudre a ka bi bɔli facilité sɛbɛnba o de la rédaction ko ye jamakuru bɛɛ lajɛlen Keriba Samake facilité sɛbɛn ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko min ye ayiwa a b'an Maliba kɔnɔ a ko a bɛ waati bɔ bi kuma dɔ a bɛ taga ni ka segin na a ko kunun min ye ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ affaire de l'avion présidentiel et des équipements militaires a ko tɛgɛ dara ayiwa dɔw kan koyi wa k'a dun ma ban a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko nin waati in na Keriba nin kuma ka ca kuma min don ko kuma jɛlen don wa kuma faamuyalen don a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ olu ka kunnafoni labanw kɔnɔ u y'a sɔrɔ dasɛnɛmala ko ye da min n'o b'a jira k'a fɔ bi an bɛ yɔrɔ min na i ko bi k'i k'a dɔn k'a fɔ le tigre Soumaïla Boubèye Maïga ani madame Vili Boiré respectivement a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ministre de la défense ministre de la défense et ministre des finances k'u welela bɔgɔ jɛninen kan koyi u welela jɔn bolo o de ye k'a dɔn k'a fɔ procureur général n'o ye Mamadu Timbo ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ nin waati in na nin maa fila Keriba ko suspects don koyi suspects don mun de la min ye i k'a dɔn k'a fɔ jamana in kɔnɔ kuma min n'ale ye dagaba wuli kɛ awa avion min n'a sanna président ka avion Keriba ni da kelen ma dɔn a la abada a ko n'Ala sɔnna a da ka dɔn nin sen fɛ ni Ala sɔnna Keriba Samake a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ golo maselen tabaw ka équipement ye n'u y'u ka ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ u fɛlakow ye sa fɛn fɛn n'u ka kan nafolomugu min n'o kofɔr'o la 1230 milliards Keriba ko a na ɲɛdɔn nin sen ni Ala sɔnna Keriba a ko tɛgɛ kɛra i k'a dɔn k'a fɔ Soumaïla Boubèye Maïga la koyi a ko tɛgɛ kɛra la ka da mun kan
sabula ka ka fɔ tribunal a ti foyi ka kun fɛ koyi o wuli ka jɔ ko o bɔra jɛkulu dɔ la jɛkulu min n'an ko ma a ko i ka k'a fɔ bibili min faso ko olu bloc d'intervention populaire et pacifique pour la réunification entière du Mali. Biblim Fasoko, Keriba Kolu Batakila do Koi, plenty la do, plenty Minuya Bla, Awabla Machaman le Kokoi, Akobi, Tegra Mamu Nafolo, Ole Sumelu Bube Megai, Ani Madame Fili, Keriba Smage. Ako ni ata kalaje ako minye ikalo ka fo mato ye awa wele kanga bla munu makoyi d'autres interpellations attendues ako oye jong ye kelba ako ni ata kalaje mais madame Fili ani Sumelu Boyo Maiga kofe ako minye ikalo ka fo Mustafa Ben Barkaye awati la ministre délégué auprès du ministre de l'économie et des finances chargé de la promotion de l'investissement et de l'initiative privée kele ba ko wole bla lama ko sebe awo ko se mala ko yi wona la kala je ako minye maître Mamadou Camara ye awati la ministre de l'économie numérique et de l'information et de la communication kele ba wole bla lama o kankan ko awati ni meke wati mi ako ni makufole nunu keriba ko nunu betu ministre awati wa war ko min dona ay way kala ko militaire ka équipement na foko ta se avion mun la kulela duguma keriba ko nunu bela jele ma kalama koyi ako minye ay way kala ko ni plaintier ko plaintier mi kama bla bi koyi plaintier ka a déposer la beprim faso ko fe ko kala ko fo depuis juin 2018 ako minye ikalo ka fo sebenyi keliba fezelu ni ay way kalo ka fo nyingalu tumbe sena koyi sabula ulute kulta bla tento ako ni ata kalaje ako minye ikalo ka fo nafolo muge nafolo mu mi nobti jo ay way kalo ka fo 153 milliards keliba ako tumendo ako jugolo 153 milliards Jatemina wala ko tunna pew milliard keme ana milliard bidru ani saba afashila ako ne daga laje o kelen kono alisa keliba ako mi milliard muga ani kono muga ni sheki mbonyongoy keliba ko fana tunne nongoy sabula olu fela bela jele ko yera ikalo ka fo vérificateur général aka seben na bolen fla la koy seben folo no borani ay way kalo ka fo milliard keme ani milliard bidru ani sabaye keliba no ye fela lu da kana fela fla ko kɔfɛ san fila kɔnɔ koyi min ye 2019 fo ka kana se 2021 ma keriba ko ni san fila kɔnɔ fɛsɛfɛsɛliw y'a da de koyi vérificateur général a ka bataki minnu bɔra o waati n'an b'a fɔ ma ko rapport 2013-2014 keriba ko bɔra ni nin sɛbɛn fila ye koyi k'a yira k'a fɔ min ye ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ miliyari 28 keriba ko o tununa ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ nin waleya senfɛ koyi avion ko fan fɛ min ye miliyari 100 ani miliyari 50 ani 3 keriba équipement militaire keriba samake a ko nin sɛbɛn fila a ko a bɛ cɔli la ninnu nɔfɛ a mɛnna koyi sen dalen don a kan jɔnw bolo keriba fo kana se bi ma affaire à suivre a ko nin maa fila kɔni bi siga t'a la olu minɛlen don koyi keriba fɛsɛfɛsɛliw bɛ sen na fasiri an y'a sama ni ka bɔ lafuduru kɔnɔ a ka bi bɔli an k'i ta n'a ma ɲɛ ko jaramangana ale bɛ bolola ka ban waraninkalan tɔw a tɔw olu bɛ ɲɛdɔn an bɛ taa le fondement ale ka bi bɔlen kɔnɔ Isufa le fondement ale kunnafoni min di o ye jɔrɔnakoba ye IRD ale kan koyi yɔrɔ IRD ale politique jɛkulu ŋwana ye Mali kɔnɔ yan bɛɛ b'a dɔn Ala ma hinɛna Sumala Sise ale ka parti don nka Isufa a ko tɛna Sumala kɔ a n'a ɲɛ o tɛna kɛ kelen IRD ko la koyi fasiri SB Traoré a y'a jira k'a fɔ yan ko IRD ko a bɛna ci bɔgɔbɔgɔ IRD ko a bɛ dagakolon ci ka a laban bɛ kɛ tumu de ye koyi a bɛ tagabolo min na nin ye a y'a jira k'a fɔ ko ko a bɛ tile damadɔ bɔ kabini Sumala kɔni tanyana ko Bubu Sise ko yɔrɔ ale kɔni ale ɲɛ jɔyɔrɔ de kɛra IRD ye bi a taara jigin IRD kɔnɔ ani a ka kɛwale minnu ni olu kɛra ka ban ko IRD tɔndenw ma ɲina Bubu Sise ka tiɲɛli kɔ koyi i n'a fɔ an bɔra ka Bube ninnu ta fɔ cogo min na ninnu bɛɛ ye tiɲɛliw de kɛ kɔrɔlen a nafolomugu de bɛ u bolo u b'a fɛ ka na baara kɛ ni o ye Isufa o tɛ bɛn fasoba in kɔnɔ koyi IRD tɔndenw olu de fana kɛlen don ka wulikajɔw kɛ sisan u bɛ ka ɲɔgɔn faamuya kɛrɛfɛ
ka yira k'a fɔ u ka fara ɲɔgɔn kan Bubu Sise a bɛ IRD ko min na nin ye ko IRD ko u b'a ci walima Bubu Sise u ka gɛn ka lasegin a ka taa taga yɔrɔ wɛrɛ la sababuya kɛ a ye tiɲɛli min kɛ faso kɔnɔ faso nafolo min a y'o taraki o caman b'a bolo a ye tiɲɛliba minnu kɛ faso kɔnɔ ko Bubu Sise ko tiɲɛ yɛrɛ la ko ani IRD ko u danbew tɛ taa ni ɲɔgɔn ye ka sababuya kɛ a ye tiɲɛli min kɛ Isufa a nɔ datugu ka gɛlɛn koyi tɔndenw ye mun kɛ sisan Isufa u ye ɲɔgɔn lajɛrɛw kɛ a bɛ kalo 2 bɔ bisa ka yira k'a fɔ k'u ka fara ɲɔgɔn kan ka u ye sɛbɛnw na don k'u ladon ɲɛmɔgɔyaso la IRD ɲɛmɔgɔyaso la kɔni ka yira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la u ka tiɲɛ fɔ Saliku Sanogo ye ni ale ye IRD vice président ye u y'a wele u ye sɛbɛn ninnu na u y'a yira k'a fɔ a ye a ka sigikafɔba u k'u boloda walasa u bɛɛ k'u fɛla fɔ ɲɔgɔn ye min ye Bubu Sise nacogo nin ye ti bɛn olu ma wa Bubu Sise a n'u ka parti a man kan a nana u ka parti la parti tɔgɔ tiɲɛnen don kabini kelen o parti a mana na fɛn o fɛn kɛ sini ma a bɛ fɔ ko Bubu Sise de don Bubu Sise nafolo minnu b'a bolo Isufa n'a nana k'a bɛna baara kɛ ni o ye olu ka parti kɔnɔ olu ka parti dun bɛ se kɛlɛ la kɔrɔlen olu ka parti jɔyɔrɔ ɲɛnama b'a bolo kɔrɔlen u ka parti n'o ye IRD a tɔgɔ ka di kɔrɔlen nka Bubu Sise bɛna ko tɔ bɛɛ tiɲɛ sisan kun kɔnɔ la sa k'u ka fɛɛrɛ kɛ Bubu Sise ko in na olu jɛn'a kɔ bi olu jɛn'a kɔ sini ani olu man kan ka kɛ ɲɔgɔn jɛ ɲɔgɔn ye Bubu Sise ko hali n'i y'a sɔrɔ ɲɛmɔgɔw de y'a ta ka yira k'a fɔ ko vraiment ko u jɛnna n'a ye a ka don parti in na k'olu kɔni bɛ min fɔ parti ɲɛmɔgɔw ye u k'aw sigi ka fɔ kɛ k'u sigi k'u hakili jagabɔ a ko ni a tɛ se ka ɲɛ ka Bubu sen to a la ko ye jamana in a bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na ni ɲɛmɔgɔ ɲɛnama ye ko fasodenw jigi fana bɛ IRD de kan koyi nka mais a Bubulama ko y'a tiɲɛlilama de ye ko o tɛ bɛn dɛ kun kunna sa min ye u ka bureau national maaw ye sa u kɔni u ye jaabili kɛ ko ni Ala sɔnna ma u ye don fɔ k'o don dɔgɔda ka ban n'o kan ka bɛn octobre kalo natɔ tile 23 ma u bɛna sigi ka fɔ ba kɛ n'u bɛ sigi ka fɔ n wele ko conférence nationale extraordinaire o ye jɛrɛjɛ kɛrɛnkɛrɛnnen de ye koyi u bɛna taa sigi IRD a ka sini ɲɛsigi o kan tɔndenw kɔni ka laɲini ye min ye o bɛ kuncɛ yɔrɔ yɔrɔ k'u bɛ Bubu Sise k'u bɛ da yira a la a ka duloki kɔjɔ u la sababu ye a n'u man kan ka kɛ jɛɲɔgɔn ye Patiri ale bɔra le fɔ ne man ka bi bɔlen kɔnɔ SB Traoré a ka laseli don Isufa SB an ka foli ba ye kosɛbɛ fasilité sɛbɛ min bolo yɛlɛma o bɛ bɛn Midi Info a ka bi bɔlen fasilité sɛbɛ ma Usman Ndaw ni ne yɛrɛ terikɛ ye Usman Ndaw an ka foli ba ye Ndaw a ko Keriba Samake a ko min ye i ka dɔn k'a fɔ premier ministre Sugɛli Kokala Mayiga ye a ko bientôt débarqué k'a kana bari maa la o kɔni Keriba Samake a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Sugɛli Kokala Mayiga ye désavoué et tentative de passage en force Sugɛli Kokala Mayiga k'a bɛ yɔrɔ min na ko bi a bɛ komi a dɛsɛra koyi Keriba a dɛsɛra wa i ka dɔn k'a fɔ aw ka programme min n'o b'a bolo bi a ko a bɛ fɛ ka tɛmɛ n'a ye force de la k'a digi ka tɛmɛ hali n'a bɛ bɛn jamanadenw ma a ko ye waleya an ka jamana kɔnɔ min n'a tɛmɛ ka gɛlɛn parce que sɛbɛn ko a ko min ye i ka dɔn k'a fɔ Sugɛli Kokala Mayiga ye a ko bi n'ale ye jamana premier ministre ye Keriba ko bɛɛ lajɛlen y'a ye koyi a jɔlasiɲɛ tɛ ɲɛkɔrɔ ni ka a ka programme ka ɲɛfɔ koyi programme min n'a y'a ɲɛfɔ a ko ale yɛrɛ Sugɛli Kokala Mayiga a b'a fɔ waati min a b'a fɔ jamanaden minnu ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛn don nafolo bunakun min fɔra o bɛ se ka sɔrɔ kalo 6 kalo 7 kɔnɔ cogo min ko ka gɛlɛn Keriba Samake a ko min ye i ka dɔn k'a fɔ réforme ni Sugɛli Kokala Mayiga n'a da donna la jamana bɛɛ lajɛlen b'a dɔn bi koyi maliyɛn kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ jamana mago bɛ réforme na bi sabula diɲɛ bɛ taala bolo min kan bi yɛlɛma yɛlɛma so don wa an ka réforme minnu bɛ n'olu kɔrɔla ka se ka yɛlɛma don olu la a k'u ti kɛ basi ye koyi mais a n'a kɛcogo don a ti kɛ ni fanga ye Keriba Samake i bɛna ni plan d'action de ye i ka waleyaw kɔnɔ i yɛrɛ ka se kɔnɔ baara bɛ se ka ɲɛ cogo min ko maliyɛnw bɛ tugu i kɔ koyi parce que sɛbɛn ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Sugɛli Kokala Mayiga bi a ko fɛn min i ka dɔn k'a fɔ a bɛ ka dɛsɛ wa a bɛ ka tɔ don fanga kɔnɔ koyi sabu ka sababu kɛ min ye i ka dɔn k'a fɔ organe unique des élections Keriba ko a ka wulikajɔ bɔ o min kan parce que sɛbɛnw ko fo ka taa se Mali dɔnnikɛlabaw ma
esprit baw mawo bela jela yira ka fo awo el kalo ka fo organ inigi keleba ko ka sigi sengan ka se ka dlan ka nya akwa be sange koyi kalo do balate sambara do kosebe sogel ko wala maiga akwa norole me ola chagi fuka election kono de akikalo ka fo organ inigi abe jamana wala ko ngoyi min ta ngam mali ba doronye akwa sera ka keye no keleba sama ke ayemune nya oluka election una hali bi kele mesela organ inigi ale be lajine kosebe election kala to mina compte anaka opposant ko be yuyi kosebe alba koli anaka opposant ko be ya kala to mina o te election de la ngadi mama ko ka fo ko be election ko fe kele ban ako chenta la parce que les gens go akoni anda kala je ako minye ikalo ka fo parti politique ye fo ka dans société civile ma bela jelen sigale lobby beslani lokoi 18 mois yala sokel ko kala mega anan novembre ka dans ka président ma Assimi Goïta awa ko programme no dalembu bolo ga anase ka ke ka be o ma wa ko sigabo la koi akoni anda kala je awa premier ministre min ale kien no ye mukta wani koi ko 18 mois asarolo le bolo gele basmage la banque musa watira chugo 18 mois ka se ka respecter akoni alta kala je sugal ko kala maiga anani budget ako fen na le ba afo gele ba ko ye wati jankuma le koi ate kuma shifo mimba ila ka fo 18 mois kono awai kalo ka fo baraw bela jelem la se ka be o ma koi ako siga be mawla bi asira mera ma deuna ka fo femi élection présidentielle on na se ka ben awai kalo ka fo février 2020 le ma wa samuga ani sambafla ani samuga ni fla keleba kwa siga be maola bi kosebe ko ni alta kalaje mi sugel ka kuma kaw nye keleba kwa be tongo likala koi kuma kan kula be sugel ku kala maiga da ko oluka bo hakli makoi sabula jamana lunte ka fo famia awe kalu ka fo sugel aka transition ton tabolo la koi transition ton tabolo ani sugel ni kuma ka munu me nyongom fe keleba ku cheka janyo na koi uko ni uba fo utadu koi o ambake ka bel dilemma keleba kamerom le ko bi élection lebe keni aywa ikalo ka fo model kele mi mali kono ko donente élection be la keni munye ka ta ko se kala bel to ji kiriba jamana deun sagola mi ye fichier électoral lié kiriba date ka maula tienela mi ye élection duru woro bonyongo o fait 20 ans kala be wat se kala be abadan kanto talga segi na te awo kuma te mo bibolo ngesi kuma mima agoni ata kala je akon ninte foyira mi sogel ku kala maigay anan novembre use ku noro fangala chogo mi yasa aywa 18 mois min fora o kase ka teme awa kasoro e kalo ka fo jamana lunti jigula ako meni alda kala jamero ne ko bi be ko ni dale mala ka fo o kal wuli ka jo awa o kal la nyini be muyi do be se ka fra transition kan chogo mi hal na ma fo dala ko kawalo bo yira kosebe kele basmage isufa parce que les événements ako ni alda kalaje ako miye ikalo ka fo sugel ku kala maiga ako ana novembre ako refondation kuma mimbuda ako ikalo ka fo refondation bela jelen sigini na kan koyi me yala refondation abisika ken nchuko la kwa miye ikalo ka fo examen uye ko la se defu ni baguma keba ko luke malikura kono jamana do ikalo ko enseignant ko kan enseignant mo barake ko yala ko yala bisika taka enseignant to wa ko bara bisika ke enseignant to wa yala malikura be keni le forcing ko ni tienela defu ni examen e oni defu ni bagi oni école metro ma bala do ya ke utatu kosebe ku ya kutatu la malikura bi jotandi ka forcer kata ako naga anga ta Allah ba Allah sewo kosebe vas-y anya sama ni ka bo midi en fokono aka bi boli kosebe akita isufa fasiri membulo ne sa dabaliban ayan dabaliban akodi isufa jana folomugu abe ni yere ni be dutren fe i be dutren soro bi koyi dabaliban ale kumana akodi aya yira ka foko ni pogotigi ndo de tununi sebenye pogotigi ni sangana wakati dar salam kaw fe jaktila kaw ka demaya kono abe to ka nyini ateye pogotigi ni sibe santane kile ni bonyangula isufa o nana kana ko ka akalfa do police la kawla olu fene fese li ko wuli ko da sangana wakati pogotigi ni abe to ka tunu
kun a bɛ taa su damadɔ k'a kun fɛ u t'a ye Isufa o ko nana sɛgɛsɛgɛ sa u nana ye ka yira k'a fɔ ko pogotigini u y'a sɔrɔ kamalen dɔ bolo kamalen min n'u b'a wele ko Usman Traoré Usman Traoré ale Ala ma hinɛna Bagadaji Musa ale dɔgɔkɛ de ye ko ye Isufa Bagadaji Musa ale dɔgɔkɛ Usman Traoré yɔrɔ Bagadaji Musa bannen ale y'a a jɔyɔrɔ yira wagati dɔw la Isufa ja Usman Traoré ale ka baara o ɲɛsinnen don maaw denw minɛli ma sa minnu yɛrɛ si ma se ko ma ko ye ni musoba bɔ in na i tɔgɔmatɔ i numanbolo ni dɔ bɛ bɛn i kinibolo ni dɔ bɛ bɛn Usman ale ka baara ma se ka ɲɛsi dɔwɛrɛ ma dɛ fo san 11 ka taa a bɛ to ka to o dogo a ka so Isufa a n'o bɛ ɲɔgɔn bolo sanga ani wagati dogodogonin dogo la ka sɔrɔ funankɛni a ma se ko ma Isufa min ye 2e arrondissement ye sa olu ye fɛsɛfɛsɛli k'o sɛbɛkɔrɔ kɛ Isufa plainte donnen sanga ni wagati a y'a sɔrɔ a mɛnna nin baara in na ko ye mɛnna an ka ko la ani n tora a la Isufa u bɛ ɲɔgɔn dala ko ye Usman Traoré no ale Ala ma hinɛna Bagadaji Musa a dɔgɔkɛ ye u y'u tɛgɛ da kan ko ye u tɛgɛ dalen a kan sa Isufa a jɔra nin ko in na ko ye nin npogotiginin fitinin nin Isufa sanga ni wagati ale bɛ nin jogo juguya de la o bolo o da la a y'i jɔ a kow la ko Isufa u kɛlen k'a minɛ k'a datugu tuma min na k'a bɛ yurugu o baara daminɛ Malikura ale dun baaraw bɛ senna ka ban Isufa min ye commissaire ye Mariam Doumbia 2e arrondissement commissaire ale ma sɔn dɛ ale ko Malikura ko in bɛ senna cogo min na olu sen tɛ yurugu la kɔrɔlen wa u tɛn'u da don a la Bagadaji Musa dɔgɔkɛ Usman Traoré ko a ye 100 ani dutɛrɛn 2 a y'o de yira Mariam Doumbia la k'u ka dutɛrɛn 2 minɛ ani 100 ko k'ale bila sa o dun y'a sɔrɔ tiɲɛli kɛlen don ka ban Mariam Doumbia ko ni bolo min na ngɔku bɔ la a bɛ fin belebele in a n'a ka cɛdenw u ma sɔn dɛ ko nin kirin a bɛ se fɔ a dan ko ye i ye min kɛ i bɛ nɔ minɛ fo ka taa se a dan na Bagadaji Musa dɔgɔkɛ Usman Traoré ayiwa a b'o ko kɔnɔ bi a fasodenw kɔni tun b'a sigini nin ko nin y'ale jogo ye Musa Jara n'o yɛrɛ y'a sɛnɛkunkɛ ye o ka laseli don ka bɔ Dabaliban ale ka bi bɔlen kɔnɔ Musa Jara ne ka cɛkɔrɔba Musa Petit Musa ko ne ka cɛkɔrɔba a ko maa ti maa to yen ko n b'a fo n'i y'a kɛ ni Musa Jara y'a ye a b'a fɔ Kɛlɛba Samakɛ Isufa an ka maa welelen ale ye kɛnɛ sɔrɔ o kɛra Sidi Lamini Danbele monsieur le maire